san 2020 ale hiji baaraw kundoni kɛra bi sɔgɔmada in na an ka jamana faaba kɔnɔ an bɛna kuma ale kan bi don kibaru kɔnɔna la ka fara o kan politique bunangu kan tɔnjɛkulu Arama Rassemblement pour le Mali olu y'u ka baaraw kundoni kana kɛ sibirido jamana in kɔnɔ an bɛna kuma ale fana kan bi don kibaru kɔnɔ ka fara nu fila kan an bɛna kibaruya caman fasa fara aw ye ka se k'olu fɛsɛfɛsɛ u kunkun a n'a bu bɛ bɔ ɲɔgɔn na aw ye sɔɔni an bɛna don kɔnɔna la. Tabarikala limano aw ni su bi ye tɛnɛ février kalo tile 10 san 2020 aw minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka tugudaw fara ani duguba kɔnɔ an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye ko a k'aw danse bɛɛ lajɛlen ni dalinanko don an dalinanko nin waati mana se ka Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan kibaruyaw jɛlenw sɛnsɛn ni k'a di aw ma bi ta nin y'o bulon dayɛlɛlen aw ye a y'aw bisimila n y'a fɔ sisan dani nɔ an ka jamana ye diinɛ jamana ye wa diinɛ yɛrɛ jɔsenba dɔ ye hiji ye o de kama san o san i n'a fɔ jamana tɔw bɛ taa magan cogo min na malidenw yɛrɛ fana bɛ taa magan tentɔ minisiriso min ɲɛsinnen don diinɛ ko ni batokow ma ni o ye Thierno Umaru Hassel Diallo ale ye 2020 hiji baaraw kundoni kɛ bi sɔgɔmada in na maison de haji la n'o ye i k'a dɔn hiji soba min bɛ jamana kɔnɔna la kɛnɛ kan na min ye diinɛ matarafabaw ani cakɛda minnu bɛ taa ni maaw ye maga i n'a fɔ agence Nurul Huda ni maa caman wɛrɛ olu tun bɛ minisiri kɛrɛfɛ nin baara in kɔnɔna la kɛnɛ kan na min ye agence Nurul Huda Chwala Imam Baba Sila ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ an bɛna olu lamɛn ka fara minisiri yɛrɛ kan min ɲɛsinnen diinɛ ko ni batokuma u ye min sɔrɔ k'a fɔ Baɲɔ Jɛnɛpo ka kuma galama la an k'u lamɛn. Ka aw wele agence privée ni état an ka jɛ nin fana ye ala tanu ye jama min bɔra ka ye k'a fɔ an bɛ ka ɲɔgɔn faamuya an ka baara kɔnɔ u n'an bɛ ɲɔgɔn dafa de hiji agence ni anw donc a ɲini u fɛ u k'u cɛsiri min b'a to don dɔ la gouvernement sen bɛ bɔ hiji ko la mais an sen tɛ se ka bɔ la tant qu'an bɛ fɛn dɔw ye tolilenw b'u cɛ la mais u t'a bɛɛ ye bon donc n'u sera k'olu bɛɛ bɔ yen n'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ n'an y'a ye k'a fɔ an bɛ se k'an da ka sunɔgɔ fɛn damadɔ minnu bɛ n'an b'o kɔlɔsi o tɛ kɛ tuguni mais alhamdulilayi o de y'an ka laɲini ye donc k'a ɲini u fɛ fana jamanakuntigi tɔgɔ la Elhaji Ibrahim Boubacar Keita u ka duwawu ta jamana ye k'a ɲini o ye jamanakuntigi ka laɲiniba ye hijidenw ka kɛ lafiya kɔnɔ hiji kɔnɔ cɛsiri kɔnɔ donc ni hijidenw taara fana hiji bɛ dabɔ min kama ala ɲini don yafa deli don jurumu kafari don maaw natɔ ni dusu ɲumanw kana ni hakilina ɲumanw kana jamana ka basigi sigi bɛn badenya yafa ɲɔgɔn ma min b'a to olu kelen kelen mana se ka na n'o hakilina ye u sigiyɔrɔ la ka u n'u sigiɲɔgɔnw cɛw ka kɛ ten u n'u ka dukɔnɔmɔgɔw cɛw ka kɛ ten o sigiw sigiɲɔgɔnya b'a to kunda bɛ ɲɛ dugu bɛ ɲɛ awa jamana yɛrɛ bɛ ɲɛ donc a b'a ladeli o de la ala ka ɲinɛ hiji nin kɛ hɛrɛ ni badenw kɔnɔ ka ɲini hijidenw fana fɛ u ka n'u tɔgɔ sɛbɛn joona bari a fɔra hiji bɔra fɔlɔ a tun bɛ kɛ cogo min o tɛ tuguni sariyaw ni jate dɔw de bɛ magankaw bolo an b'u fo an bɛ magankaw fo u bɛ bonya ni karama min lase an ma ani nɔgɔya min d'an ma donc ka ɲini hijidenw ka n'u tɔgɔ sɛbɛn min b'a to agencew hiji labɛnni bɛ kɛ nɔgɔya kɔnɔ ani waati kɔnɔ bari ni waati kɔrɔna baara bɛ gɛlɛya ani k'a ɲini aw yɛrɛ kunna fɔni lasebagaw fɛ n bɛ tilen k'a fɔ aw bɛ kun lafɔni o kɔrɔ ye ni kun sirila min b'a lafiya o ye aw de ye donc aw ka kɛ an dɛmɛbaga ye. Zangu sigilen don ka nin don in de makɔnɔ ni ala y'o don yira na an bɛ ala sɔnna ta'ala fɔ ka ala barikada an bɛ min fɔ agence Nurul Huda a hijiden bɛɛ lajɛlen kɔrɔlen ni kura maa o maa n'i b'a fɛ ka taa magan ɲina ayiwa 2020 na Nurul Huda agence fɛ ayiwa baara fɔlɔfɔlɔ min ka gɛlɛn ka tɛmɛ baara bɛɛ lajɛlen kan ministre da sera a ma directeur da sera a ma délégué général da sera a ma ayiwa kɔlɔsilikɛla bɛɛ lajɛlen haut conseil islamique président o da sera a ma o de ye jumɛn ye an ka wuli joona an b'a ɲini hijidenw fɛ u ka n'u tɔgɔ sɛbɛn joona ka wari sara joona o de ye baara yɛrɛ gɛlɛman ye n'i tɔgɔ sɛbɛnna n'i ye wari fɛnɛ sara alhamdulillah i ka papier ko olu b'i ɲɛnabɔ parce que passeport t'i sɔrɔ fiyewu fo k'a sɔrɔ papier 3 dafalen don i bolo a sɛbɛnninw bɛɛ lajɛlen ye kelen wolo sɛbɛn ani carte nina ani carte d'identité o 3 bon mɔgɔ caman de bɛ hijidenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya maakɔrɔbaw i b'a sɔrɔ nin papier 3 dafalen t'u bolo donc f'olu de tɔgɔ kana sɛbɛn joona an ka se ka nin papier 3 dafalen ɲini joona ka se ka passeport fɛnɛ ta bon n'i y'a jate yɛrɛ minɛ ministre ka kuma la ni
directeur yɛrɛ ka kuma la jamana dɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ olu yɛrɛ ka hiji baara olu mɔgɔ minnu kan ka taa olu fɛ maga ɲina olu tilal'o baara la ka ca san kelen bon n'a fɔra ko Mali ta de daminɛtɔ filɛ nin sisan bon a daminɛtɔ fɛnɛ filɛ sisan o tɛ baara fɛnɛ daminɛnen dɛ parce que maliyɛn ka suma kojugu maliyɛn ka suma i b'a sɔrɔ Arabi Saoudite yɛrɛ sisan jamana o jamana ayiwa n'i ka mɔgɔ kan ka taa hiji la olu y'a bɛɛ lajɛlen labɛn k'a ban bon jamana min ka hijiden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ dafalen sera yen nɔ an'u ka filiation u ka fɛn bɛɛ lajɛlen dafalen o de ka ca bon n'a fɔra ko Mali yɛrɛ ta ma daminɛ fɔlɔ vraiment an kɔni bɛ an kan sama ayiwa Nurul Huda a jamakulu hijiden mɔgɔ b'a fɛ ka taa u kana joona n'u nana joona o de bɛ baara nɔgɔya agence bolo o bɛ hakilisigi di olu yɛrɛ fɛnɛ ma tabarakala an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲina hiji taden bɛɛ ɲuman ta ka bɛɛ ɲuman na kuma baaraw kundoni ye nin a tɔ tora maaw ka hakili sigi u kan ka taa agence minnu fɛ waasa u ka dinɛ taali baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na politique dakuruɲa kelen bi don kibaru kɔnɔna la min ye tɔnjɛkulu in bɛ n'a bɛ wele ko Harama Rassemblement pour le Mali ni o ye Paul Ismail Boro ale n'a jɛw ka tɔnjɛkulu ye olu y'a kanu ka u ka ɲina politique baaraw kundoni kɛ sibiri don k'a dɔn denmisɛnw to ala so min bɛ jamana faaba kɔnɔ n'o ye Carrefour des Jeunes a kɛnɛ kanana na maa minnu bɛ n'o ye nin tɔnjɛkulu a tɔndenw lapasabaw teriw limanaw ani ka bɔ tɔn wɛrɛw la olu bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan waasa ka se ka na nin ko in seriya kɛnɛ kanana na 9TV bɛ kɛnɛ bɛɛ fana kan anw ka kibaruya ɲinan bɛ ni o ye Umaru Traoré ka fara a ka jata la a ka kunnafonidila galamatigi Fatumata Sidibe olu tun b'a kɛnɛ kan nka kumakanw bɛna lase aw ma Idrissa Badimi fɛ an ka lajɛ. Ni lajɛrɛ in kɛnɛ kan jɛkulu in ɲɛma n'ale ye Paul Ismail Boro ye ale ye ɲɛfɔli caman k'an ye u ka nin jɛkulu kura in baaraw sen donni kan n'o dɔ ye fasojɔ ha ka ja fo ka taa se gɛlɛya minnu bɛ baloko la an ka jamana kɔnɔna na. Ni ye Mali lajɛ bi ka segin so a man d'an ye gɛlɛya dan don an ko an fana bɛ se ko dɔ de la kunun dun ka fa de tun bɛ Mali la balo bɛ kɛ fa tɔ bɛ di baganw ma. Duna nale a ti siran a donna so min kɔnɔ a tatɔ dɔ bɛ d'a ma mais Mali gɛlɛyara an ko o kun an bɛ taa Faransi o dugukolo an ka dugukolo balimayalen don n'o ye o le sous-sol malien est plus riche que le sous-sol français danga de b'an kɔ danga tɛ maliyɛnw kɔ nin fana t'a yɛrɛ sɔsɔ ça veut dire dɔ b'anw na o dɔ ye mun ye le refus de partager 20 millions de Maliens bɛ o la bi bi na mais mɔgɔ joli bɛ yen bi bi na minnu bɛ politique kɛ 4 millions an k'a lajɛ an ka welekan ye mun ye minnu balen don a ma u ka na so minnu balen don a ma u ka na k'u tɛgɛ don faso jɔli la anw tɛ se ka taa tunga fɛ anw tɛ se ka ban k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma au centre aujourd'hui dɔgɔnɔw ni kadɔw ni n ko n b'a fɔ n bɛ ɲɛji de bɔ ne muso ye 2 ye. O man kan ka kɛ jamana in kɔnɔ ça veut dire bamananw y'a fɔ komi a ko an ka kuma fɔ bamanankan na ko ni ɲɔ surula sufɛ sɛw janfana. A tilala ka welewele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ jamana kɔ kan fo ka taa se minnu bɛ jamana kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen ka na an ka jɛ k'an ka faso in jɔ. Ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn kan ka kuma d'u yɛrɛ ma ko kunun sanu tun bɛ bɔ yan ka taa Magan je parle sous le contrôle i tamatɔ kɛɲɛba b'i na i bɛ sanu tɔmɔ mun gɛlɛya de b'anw kan. N balimaw aw minnu journaliste ye k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma dɔrɔn k'a yira Ala la k'ale ko n'an ka ca a b'an cɛ la a banna anw y'o de yira Rassemblement des Maliens même père même mère fa kelen ba kelen jamana kelen kulu kelen n'an y'o dɔn don o don n b'o fɔ n teri denmisɛnninw ye n b'o fɔ n balimamusow ye ko Mali an tɛ sɛgɛn tuguni. Ani fana an ka jamana marako juguya min bɛ sen na a da sera o fana ma. Ka fɛn dɔ ye k'a fɔ o man ɲi o de ye opposition ye mais sinon mɔgɔ si ma wolo k'a fɔ k'i bɛ to opposition na badabada an k'o fɔ aw ye anw ye parti créé de k'a fɔ sini ma an bɛ faso mara mais bi bi in na la malgouvernance le Mali est à genoux le Mali pleure o dogolen tɛ mɔgɔ la. An bɛ se ka ban de ka mɔgɔ ɲɛna ta f'u ye sinon du tɛ yen bi bi in na min t'a fɔ ko gɛlɛya bɛ Mali la a tɛ yen mais n'an ye ɲɔgɔn ye kɛnɛma ɲɛkun lajɛlen an b'an kunkolo biri Ala kana to an k'an kunkolo biri tiɲɛ fɔli la
Mali gɛlɛyalen don bi kosɛbɛ. Mali dirigelen don cogo min na o t'anw ka taabolo ye. Gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ, école tɛ yen, insécurité dan don. N'i y'a ta k'a lajɛ hali ka furakɛli min kɛ kunu dɔgɔtɔrɔbaw tun bɛ bɔ anw de fɛ yen, o gɛlɛya bɛ yen hali sini anw k'o tɛ se ka kɛ. Ça veut dire nous nous dressons contre la mauvaise gouvernance. K'aw ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu in ni politikitɔn minnu ye teri ye olu caman tun bɛ kɛnɛ kan. Nin ye politiki giringajɔ nin y'a daminɛlen ye n'an bɔra yen nɔ an bɛ aw ladɔnniya fana k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna la kɛnɛba dɔ dayɛlɛla bi kɛnɛ min kɔnɔ ni u ye kunnafonidiba kɛ kunnafonidi min bɛ tali kɛ an ka jamana bɛ se ka wulikajɔ ni ɲininiw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la l'impôt ni taxe ko o dogodogo ni dogo n'o sɔri minnu bɛ n'a bɛ kɛ sababu ye ka pɛrɛdiba don an ka jamana kɔnɔ a bɛ jamana ka sɔrɔ kumaniya. Ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na u ye kibaruya di dɔ kɛ o kan Conseil national de patronat du Mali la waasa ka maaw kibaruya ka lafaamuyali fana di maaw ma kosɛbɛ l'impôt ko jamana yɛrɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ a la cogo min na badabada yiriwa o bɛ se ka sabati cogo min na baara ninnu kunba jɔnjɔn ye o ye o kɛnɛ kan na anw ka kibaruya ɲinina Umaru Tarawele ka fara i ka dɔ Awa Adama Kulubali olu b'a ɲɛfɔ an ɲɛna. Ni kunnafonidi ɲɔgɔnna jɛrɛ min kɛra sɔgɔmada in na CNPM maaw fɛ a kun tun ye ka kunnafonidilaw ladɔnniya sɛbɛ la gɛlɛyaw kan kɛnyɛrɛye cakɛdaw n'a baarakɛlaw ɲɛsin bɛ minnu ma impôt sarali sira kan. Mamadu Sinisi Kulibali CNPM ɲɛmaa don a ye sigi in kun an'u ka gɛlɛyaw walawala an ye. Gɛlɛya kumababa ye min ye o ye impôt ko ni douane ko ni tout ce qui concerne an bɛ wari min sara gouvernement ye pour que o ka se ka investissement kɛ an ka jamanaw kɔnɔ o ka se ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ o ka se ka siraw dilan ka trottoirw dilan an tun b'o kuma de la parce que a ko sera yɔrɔ dɔ la n'i ye sɛfan cɛ ka bɔ sɛ kɔrɔ i b'o dun bi sini i ye sɛ yɛrɛ faga k'o dun ka tila ka dunukɔrɔ ni faga k'o dun a ko banna ye bon an b'o niveau de la a tɔ ye dunukɔrɔnin de ye u b'a fɛ k'o de faga sisan donc il faut k'an ka hakili jagalabɔ anw dɔrɔn tɛ ani an marabagaw ani société civile ani an ka clients ani presse mɔgɔw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan an k'an sigi ka hakili jagalabɔ pour que entreprise minnu bɛ yan kɛnyɛrɛye minnu bɛ yan o bɛ se ka continuer cogo min na ka se ka investissement kɛ pour que ka baaradaw dayɛlɛ pour que ka se ka jamanadenw lafiya an ka baara y'o de ka jamanadenw lafiya an yɛrɛ ka fɛn sɔrɔ. A ka kumaw kɔnɔ a ye u ka laɲiniw farafansiya an ye Mali gouvernement yɔrɔ. O ka na an k'an sigi an ka kuma an ka société civile fara an kan o ka kɛ arbitre ye an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ min fɔ la ni tiɲɛ don ni nkalon don olu fana ka se k'a labɔ kɛnɛma k'a ɲɛfɔ pour que an ka se ka bɛn économie ye fɛn dɔ ye sisan secteur privé kelen tɛ se gouvernement an bɛ min wele gouvernement kelen tɛ se société civile kelen tɛ se il faut k'an saba an ka fara ɲɔgɔn kan an ka fɛn dɔ boloda min b'a to an bɛ se ka investissement continuer min b'a to an b'an ka entreprise an b'u dayɛlɛ fan bɛɛ. Halisa fɛsɛfɛsɛli senfɛ u y'a jira an na k'a fɔ ko bɛɛ ka kan ka i ka impôt sara ko importɛriw fara immobilier maaw kan. Jamana nin kɔnɔ bɛɛ ka kan ka impôt sara k'a fɔ ko entreprise b'i bolo o dɔrɔn tɛ ni immeuble b'i bolo loi de y'a fɔ i bɛ impôt sara ni ye importateur ye loi de y'a fɔ i bɛ taxes sara i bɛ TVA sara i bɛ fɛn mais n'o tɛ jamana min kɔnɔ a jamana taga ka gɛlɛn parce que carburant yɛrɛ dɔrɔn n'i ye impôt sigiyɔrɔma 3 ta kelen impôt de b'o ladon carburant donc carburant feerela u ka taa a ɲɛɲini carburant bɛ don cogo di jamana nin kɔnɔ carburant bɛ feere cogo di jamana nin kɔnɔ jɔn b'a a distribuer pour que mobilitigiw ni mototigiw bɛ taa san a bɛ san prix min na tout ça n'u y'o jate minɛ u b'a dɔn
u ka kan ka fɛn min kɛ fɛɛrɛ min kɛ pour que ka dantigɛ kɛ pour que état ka se ka don a ka impôt wariw na pour que u ka se k'u ka investissement kɛ jamana kɔnɔ. Dakuruɲɛ labanna Mamadu Sinsi ye u yɛrɛ fɛla fɛɛrɛ dɔw fɛsɛfɛsɛ an ye. Fɛɛrɛ min b'anw bolo secteur privé bolo o ye impôt baarakɛlaw douane baarakɛlaw u k'u former u kana na ka kɛ yurugu yurugu ko ye an ka entreprise kɔnɔ an ka wari sara u ka se k'an ka baara kɛ sara wari bɛ d'u ma déjà u bɛɛ bilalen bɛ ni mɔgɔ min secteur privé mɔgɔ min ye tiɲɛni kɛ i banque ka impôt sara u bɛ se k'i ɲangi o kɔni bɛɛ jɛnna n'o ye jamana min ni impôt tɛ sara o jamana a tɛ taa ɲɛ a bɛ tunu don dɔ la an yɛrɛ sigilen bɛ n'a ye an ka kan k'an ka impôt sara mais u ka sabali a tɛ kɛ ten an y'a ye minnu na n'olu y'a dilan ka ɲɛ an k'olu ladege an ka se ka outils modernes numérisation ni digitalisation ni même intelligence artificielle k'a bila sen kan an ni inspecteurs an kana sigi tabali kelen na k'an bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya an k'a kɛ minɛnw na minɛn minnu b'a to bɛɛ b'a ye direction b'a ye société civile b'a ye entreprise b'a ye n'i ye min sara diɲɛ bɛɛ b'a ye i dan ye dɔrɔn ka taa karisa ka entreprise fɛ a ye impôt la i b'a ye a ye min sara n'a n'a ka kan n'a n'a ma kan société civile fana ka baara y'o de tant que an m'o olu fɛn ninnu sigi sen kan an tɛ taa ɲɛ parce que fonctionnaire minnu bɛ yen bi a caman bɛ yen a caman ba yɛrɛ u bɛ baara la u yɛrɛ de u tɛ baara la faso ye. Akilina jiginna k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnyɛrɛye cakɛdaw ka jɛkulu ye maa 2 wɛrɛ da CNPM ɲɛmaa kan yaasa ka kunnafoni jidilenw da jamana kɔnɔdenw tulo kan. Serge Lepultier ka fara Valérie Belver kan olu yɛrɛ ye kuma ninnu bɛɛ sɔn ji la u y'a jira k'a fɔ ko fɛsɛfɛsɛli kan ka kɛ kosɛbɛ impôt sarali la ko barisa maaw bɛ ka siran ka na u ka wari don Mali la impôt ko gɛlɛya y'a sababu ye ko u bɛ ka bɔ jamana kɔ kan ka taa u ka cakɛdaw sigi jamana wɛrɛw de la. N'an bɔra o yɔrɔ ninnu na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mali ye seko ni dɔnko gafe ani sɛbɛnniko o jamanaba fana ye o de kama san o san kɛnɛ dɔ fana bɛ sigi n'a bɛ wele nasarakan na ko rentrée littéraire ni o ye k'a dɔn kalanijɛ ni sɛbɛnnikɛlaw olu ka don ye ɲinan ta baaraw kundalen don ka daminɛ février kalo tile 18 ka taa se a tile 23 ma o bɛ kɛ Bamako Sikaso Djinɛ Tombouctou ani jamana fan caman wɛrɛ fɛ mun ni mun bɛna kɛ ɲinan rentrée littéraire kɔnɔna la bi sigikafɔba dɔ kɛra ka kunnafonidilaw wele ni ka ɲɛfɔli kɛ u ye kosɛbɛ wulikajɔ soni bɛna sigi babu se minnu ka ɲinan rentrée littéraire kɔnɔna na waasa a laɲiniw bɛ se ka sabati lɛ ni gafeko bɛ se ka don ba la ka sɛbɛnniw bɛɛ lajɛlen matarafa u ko ka fara i n'a fɔ san dɔw kan wulikajɔ kura minnu kɛra ko wulikajɔ kurabaw bɛ u bolo minnu tolen don dogo la a don mana se o bɛna fisɛfisɛ limanaw ye a kɛnɛ kan an bɛna taa Daɲɔ Bakari Kɔnɛ olu kun y'an ka cɛbɔw ye u nana ni min ye o filɛ aw ye. Ni y'a ta ko 12nan ye ni laadala ɲɔgɔn kunbɛnba in bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na Mali kɔnɔ fo ka taa se a kɔkana ma o gafe sɛbɛnbaw gafe dilanbaw gafe kalanbaw fo ka taa se a kanubaw ma olu bɛ fara ɲɔgɔn kan san o san ka kɛ kulu ye ka ni laadala kunnafoni di kɛ n'o ye ka maaw la kunnafoniya ani k'u ladɔnniya nafa mun bɛ gafe sɛbɛn na ani nafa mun bɛ gafe yɛrɛ la a bɛ se ka sɔrɔ mun lase jamana ma. Rentrée littéraire bɛ nafa min sama a ka bon kojugu sabu Mali sɛbɛnnikɛlaw dɔɔnin lakodɔnnen tɛ k'a da kan livre yɛrɛ min y'a an ka baarafɛn ye o livre in lakodɔnnen tɛ Mali la k'a da kan ekɔlidenw u bɛ caman bɛ kalan kɛ ni tubabukalan de ye jamana fanba u bɛ kan wɛrɛw de fɔ i n'a fɔ Mali kanw anw dun bɛ sɛbɛnni an ka sɛbɛnni ka ca tubabukalan de la o mɔgɔ ka dɔgɔn o ye kelen ye filanan fana livre sɔngɔ ka gɛlɛ dɔɔni mɔgɔw ma o de b'a to u tɛ se ka sanni kɛ donc gɛlɛya dɔ b'o kan n'o tɛ Mali la sɛbɛnnikɛla bɛ Mali la bɛrɛ t'a jɛ mɔgɔ 200 la. Walasa ni ɲɔgɔn kunbɛnba in ka kɛ fɛn nafaman ye a ka to an ka jamana ka kobaw la maaw tɛ ɲinɛ mun kɔ baara caman de bolodalen don. Rentrée littéraire bɛna boli cogoya min na
amina daminɛni kɛ tɛnɛn wɛrɛ bi kun ɲɔgɔn ala jɛra n'a ye atelier professionnel dɔ la min an bɛna denmisɛnninw dege sɛbɛnni na parce que an bɛ gafe sɛbɛnnaw wele ka bɔ jamana wɛrɛw la ka na anw yɛrɛ tɔw bɛ mais denmisɛnninw bɛ fɛ k'u dege sɛbɛnni na n'i bɛ sɛbɛnni kɛ sariyaw de b'a la a bɛ sɛbɛnni sariya jumɛnw ye a bɛ kɛ cogo di an bɛna jama dalajɛ auteurw bɛ taa ka taa kuma livre ko kan gɛlɛya minnu b'a la ani sujet wɛrɛw caman bɛ o débat bɛ kɛ lycée fana na an ka lycée public ni lycée privé u bɛna auteurw reçoit tarata sɔgɔmada fɛ ani juma sɔgɔmada fɛ o auteur ba ninnu ni ekɔlidenw bɛ taa ka taa kuma ka taa hakili falen kɛ. Nin baara belebele ye minnu bɛɛ bɛ daminɛ ntɛnɛn don février kalo tile 18 k'a kun cɛ kalo in tile 23 la n'o bɛ bɛn karidon ma a baara dayɛlɛw ma fɔ Institut français kɔ u ka ɲɛmaa tun bɛ kɛnɛ in kan a ye dantigɛli kɛ. Il y a un public, peut-être pas forcément de lecteurs, mais un public. Ni livre kɔni bɔra lamɛnnikɛlaw de b'a la laɲini ye min ye kuma minnu b'a kɔnɔ o bɛ se ka lase cogoya min na i n'a fɔ o ye laada kɔrɔ ye farafinna cogoya min na da ni da ani tulo ni tulo. Orale et l'oralité, elle a toute sa place dans la littérature. Aucun média. Kunnafoni sira si tɛ se ka si ta sa i n'a fɔ radio bɔ waati bɛɛ lajɛlen ko nin ye livre ko bannen de nka a ma se k'a ban tele fana bɔra bɛɛ lajɛlen ko nin ye radio ko bannen nka o fana ma se k'o ban ne fɛ livre bilali bɔlɔlɔ sanfɛ o tɛ se ka livre ko ban nka a b'a sankɔrɔta de kunnafoni di sira kura o bɛ kɔrɔlen sinsin. Je remercie donc Ibrahima. Nga foli bɛ Ibrahim Aya n'a cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye u ka nin baaraminɛ kura sigili sen kan n'o ye ka livre fara ɲɔgɔn kan bɔlɔlɔ sanfɛ n'o ye internet ye bɛɛ lajɛlen k'i mago ɲɛ a la k'a sɔrɔ i ma bɔ i nɔ la. Dɛmɛba caman de bɛ ka nin baara ninnu kɔkɔrɔma don i n'a fɔ Malitel, BNDA, Canam olu n'u ɲɔgɔnna caman. Malitel ye rentrée littéraire accompagnée. Sabula Malitel ko k'ale entreprise citoyenne donc n'i ko k'i entreprise citoyenne i bɛ dɛmɛ don fɛnw ma fɛn minnu fana nafa ka bon citoyenw ma ni hakili la nin rentrée littéraire in y'o dɔrɔn ye et puis Malitel kuma bɛɛ Malitel bɛ fɛnbaw la a sɛmɛ fɛn o fɛn de n'o nafa bɛ jamana yɛrɛ kan o fɛn ninnu a ka gɛlɛn o ka fɔ Malitel kɔ donc an ni nin rentrée littéraire nin an b'a soutenir nin y'a hakili la san 4 ye. Hali n'a sɔrɔ nin ne yɛrɛ san 2 de y'a la pratique bon si je dirais san 1 donc c'est comme ça nin n'a ɲɔgɔnna caman fɛn o fɛn de kɔni ko bɛ nafa lase jamana Mali ma Malitel tɛ ye kɛrɛfɛ o ko la. An ka jamana gafe sɛbɛnbaw ka ɲɛma a ye welewelema kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ma u ka bɔ ka caya kɛnɛ ninnu kan sabula olu de ye jamana siniɲɛsigi ye. Livre ye dɔnniya ye. Dɔnniya jujɔn de ye livre ye n'i ye livre kalan fɛn caman de b'a kɔnɔ min bɛ buna adamaden tacogo yira mɔgɔw la min bɛ dɔnniya wɛrɛw jira mɔgɔ la i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔ baaraw i n'a fɔ école karamɔgɔ baaraw ani ingénieur baaraw bɛɛ lajɛlen n'i b'a fɛ k'a dege u bɛɛ bi sɔrɔ livre de kɔnɔ donc n b'a ɲini denmisɛnninw fɛ u ka i janto livre la ka taa bibliothéque la ka taa livre ta k'u kalan ka dɔ fara u ka dɔnniya kan sabu maître bɛ ekɔlidenw kalan nka maître tɛ se ka fɛn bɛɛ don ekɔliden kunkolo la o maître bɛ dɔnniya nin de d'i ma i yɛrɛ de b'a tɔ dafa ni gafe ni fɛnw ye i bɛ taa minnu kalan o de ye o ye donc n b'a ɲini denmisɛnninw fɛ u ka segin livre ma u ka taa livre kalan k'u yɛrɛ faamuyali caman sɔrɔ sabu an bɛ don min na ko bi maa minnu kalannen don u de bɛ baara sɔrɔ dɛ ni diplôme b'i bolo e ma kalan kosɛbɛ i ka dɔnniya ma bon a ka ca ala fɛ i ka baara sɔrɔli bɛ gɛlɛya i bolo quoi o de b'a to n bɛ welewele bila u ma u k'u kɔfilɛ livre ma livre ye fɛnba de ye an ka dɔnniya la. Rentrée littéraire n'a ɲɛmaya bɛɛ bɛ Ibrahim Aya bolo n'ale ye gafe dilanna ye a ko i ma tɛmɛ an ka seko ni dɔnko minisiriso kan sabula n'i ko gafe i ko seko ni dɔnko. Donc kɔni ka di nka dɔnsen yɛlɛmabaliya a bɛ filɛlikɛlaw timinangoya an b'an sɛnsɛn nin waati na ka taa jamana kɔkanna kibaruyaw la minnu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan kumakanw bɛna lase aw ma an ka kibaruya dilaw fɛ an k'a lajɛ. Aw
k'aw danse bi kɔkan kibaru kɛnɛ kɔnɔna na a ma daminɛ ni Burkina Faso jamana ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Force Barkhane olu ye jadisi 30 bɔnɛ o nin na Mali, Burkina ale ni Niger frontière la k'aw ladɔnniya ko ni jadisi nunu fana bɔnɛna o nin na Mali cɛdenw fana ka wulikajɔ sababu la o kɔ an m'an kunda Niger jamana la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko civil 5 olu bɔnɛna o nin na binkali wale dɔ senfɛ Mali frontière la surunya na kɛrɛnkɛrɛnya la Moliya dugu la a yirala k'a fɔ ko bingalikɛla 4 olu de ye ta wuli maçon dɔw la ka ni maa nunu bɔnɛ o nin la o kɔ an m'an kunda Benin jamana la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bin kɛra Keremu poste de police la Keremu be Kotomu kɔnɔ yan fanfɛla la a yirala k'a fɔ ko polisi kelen o jenina kisɛ ye polisi 2nan sɔrɔ kojugu nin kɛra kunungo karido fajirida fɛ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko ni bingali kɛra kunungo fajirida fɛ k'a kuncɛ ni RDC jamana ye k'a ladɔnniya ko sɔrɔsi musow ye wulikajɔ kura kɛ ko kuratun k'a sababu kɛ ko bɛnbaliya min be sigida kɔnɔna na min be ta k'a ɲɛsin sɔrɔsiw polisiw ma u ka jamana kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na u den ani u musow bɔra k'u ka dusuma kasara yira ni de bena dan segi an ka bi kɔkan kibaru kɛnɛ kɔnɔna na an ye min fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma bi aw k'an bɛɛ donna nataw la ni duguta ye laada ye segini fana kan ka kɛ le fɛn sabatilenba ye an bɔlen kɔ jamana kɔ kan an bɛ segin ka na Mali la kokura ka taa Segukaw fɛ yen k'aw ladɔnniya k'a fɔ Segu komini min bɛ yen n'a bɛ wele ko Pelenkana ale yɛrɛmarakafo ɲɛmaa ni o ye Madame le maire Mariam Bamba jatew y'a jira k'a fɔ a bɛ wulikajɔba la komini ka taa ɲɛ ni yiriwa jɔsenw hukumu kɔnɔ min yɛrɛ kɛra sababu ye min siɲɛ galela jamana faamaw ka wele ni ka jonjo di a ma a ka cɛsiri ni wulikajɔ la o kuma an ka muso ŋanaw wolomali ka bɔ tɔw la o gafe kama ani a ye masala kɛ a ka cakɛda kɔnɔna la n'o ye Pelenkana mairie ye min kɔnɔna la a ye ɲɛfɔli caman k'a ɲɛ wulikajɔ jumɛnw b'a bila ni cɛsiriba ninnu na a ka haminaw ye mun ye komini bɛ ka danaya min d'a kan hali bi n'a ka bi wulikajɔba jumɛnw bɛ a bolo a ka cɛsiriw kɔnɔna la a ye min sɔrɔ ka fɔ an ye an ka bi maa welelen kɛnɛ kan an k'a lamɛn. Mene bila wulikajɔ in na ni mɔgɔ n'i bilara baara fɛn o fɛn na f'i ka ɲini k'a dɔn ko dɔ ye gɛlɛya ye ne bolo Pelenkana yan ni ne taara komini wɛrɛ la ne bɛ se k'a ye o gɛlɛya fura bɛ sɔrɔ yen en ce moment échange d'expérience o de la ni ne bɛ bɔ yan ka taa diɲɛ dugu dugu la Mali kɔnɔ ni n bɛ n ka mobili la ni n ye mairie min ye goudron da la n bɛ jɔ n bɛ foli kɛ n bɛ maire ɲininkali kɛ n'a tɛ n'a ka personnel an bɛ masala an bɛ sajɛw kɛ an bɛ tɛmɛ Pelenkana Segu cercle kɔnɔ ni commune min ka fɛn bɛ yen n'a fɔra yen n bɛ taa ne bɛ taa commune ka fɛnw na fo Buguni mara la ne taara fo Defina commune na parce que le ministre de la population tun bɛ ka taa Defina maire y'a fɔ n ye n ka mobili ta a don sani ka goudron bila commune min bɛ Sansan Nawa Kuala ne sira salle de délibération kɔnɔ sɔgɔma n ye n ka mobili ta n taara maire rejoint an y'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne maire ni maire wɛrɛ bɔra commune wɛrɛ la ka na a bɛ bonya da i kan i sigida la a bɛ bonya da i kan i ka conseil bolo a bɛ bonya da i kan i ka population bolo o de y'a to ka to ka taa bɔ maire y'u ka kungow la a ka di ne ne taara fɔ Kita mara la Gaduguden o maire ka restitution publique ne taara yen Sikaso cercle la n taara kɛ yan maire fana n taara o dɛmɛ k'a ka restitution kɛ ni maire min y'a kungo fɔ ka ne kɔni to dugu la ko commune baara don ne bɛ taa a bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya dɔ bɛ ne kan yan ne ma fura foyi sɔrɔ la mais n'i taara commune wɛrɛ la a ka ca ala fɛ i b'a fura sɔrɔ n'a fɔra délibération o ye kolatigɛ jɛkulu ye o ye conseil communal ye mais o fɛn o fɛn bɛ kɛ ni musaka ta tɛ kɛ ne bɛ wele min da Pelenkana cɛ ni muso bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa commune ko la population jɔyɔrɔ ye o bɛ musaka min di anw fana jɔyɔrɔ ye min ye ni musaka in dira a bɛ musaka cogo min na san o san anw bɛ restitution kɛ o bɛ na transparence le bɛ yen parce que Pelenkana ye prix de bonne gouvernance sɔrɔ i tɛ se k'o sɔrɔ n'i tɛ transparence kɛ n'i tɛ kɔma segili kɛ bon kɔma segili min fana bɛ kɛ an bɛ dugu bɛɛ an bɛ mɔgɔ saba wele dugutigi muso ɲɛmɔgɔ ani denmisɛnnin ɲɛmɔgɔ mais an bɛna élargi sisan kɔma segili ka se ka denmisɛnninw kalan u ka taa dugu la ka taa kɔma segili kɛ dugu den bɛ yan walasa kunnafoni min bɛ di commune kɔnɔ Pelenkana yan Pelenkana dugu 28 an bɛɛ ka jɛn ka bɔ a kalama ɲɔgɔn fɛ
o la bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa ni bɛɛ y'i jɔyɔrɔ fa an bɛ min ɲini na ni Pelengana commune yiriwali ye dɛmɛbaga jɛkulu bɛ ka Pelengana commune sankɔrɔta ka se hakɛ ma ni Ala sɔnna an bɛ tɛmɛ o bɛɛ kan. Tabarikala an bɔra Segu hali bi musow k'u cɛsiri jamana jɔ wɛn caman kelen don aw ye sa dɛ minnu bɛ tali kɛ musow jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya cakɛdaw la minnu ye sugandili kɛyɔrɔw ni kalatayɔrɔw ye o kuma hakɛ caman dili aw ma kuma k'aw jaw jɔyɔrɔ la ka cɛw dɛmɛ jamana jɔ baaraw la libanaw bi kibaruyaw bɛ sonsoro yan fasa jamajɛkulu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka minnu sɛnsɛn ka di aw ma bamananw b'a fɔ kuma sɛbɛ fɔ ko kelen o ka fisa kuma lankolon fɔ ko caman ye kibaruya minnu sɛnsɛnna bi ka k'aw garisɛgɛw tu nin ni Ala sɔnna sini ni ɲɔgɔn ko kibaruya kura wɛrɛw bɛ ɲini ka di aw ma Nef TV ale to ala ka suwɛra d'an ma.